ni anga compétition ama famille ma en vacances a d'abord vacances anga yogon soro minime ani pipi donc c'est pour que demsenu compétition teku yo ka compétition do soro donc aya d'abord ben ani kleya ani handball ka développement koso parce que handball veut développer ni dugumala ka yele donc abna final minta ayere demane yogon chere do Bamako club ani centre anye kati faraka parce que à chaque fois dans mes compétitions ne katibe amu wole ubina donc aba teletala banalitala ne alvitre mi fie ibi joy ama yini befe be il se jemina iboke ne je bana nala sebadi mima ubina waka trofo mine et mune munu masaka seba soro ibtila ben compétition woro bunale c'est que Shiraba Blakuna à chaque vacances à mes commissions de à niveau catégorie dans la zone ma fenêtre janvier à mes d'or fenêtre à la catégorie là donc fin d'antenne ni mani soro il sait qu'il a bien janvier ta au 20 janvier ta go soro donc on a ani à la kasebadi mi chega kanya donc à alvitru bonya à entraîneur va continuer suit à mauvais jeu de mana merci Ok, maintenant, je vais la capote. Ba fo ko siba mi fa barakelo donc ame kenen ga ame ligue district Bamako ka en vacances kenaka salo anya anyini nga fo ame compétition de ski vacances kono dem sen fitunu ni yonche no pipi ani minimum donc ala ke anya tako folo ke salo nyina e tako flana e ne ama fo ba en vacances deuxième édition donc aya yini nga ma ke 22 septembre la no malika yerma khoroya fêtier salon takera klikile ngono nyinanta aya laje ka ke kle fla kono na la sonama sana tola amala je ka do foro kwa parce que na fora en vacances akaka anga don chamanta vacances kono la ka kunche ni 22 septembre dem sen fitinu munu anga shinya sige an balla ayre aye dem sen chamanye akumba ere mi na dem sen fitinu munu na ga fo avenir bulla anga direction technique mo ko ulube commencer kulu sulu damne ka damne pipila faut ka tasser Kadekunda parce que Kadekunda de Mali be chance soro ka bokata jeu africain dola donc nous jatim nana kabni sisa avec sabwe don natawla ne mi adam ne ni ida ni jatim nana kabni pipi ibe sanani sanduru soro yoro be kadinyana mai donc oye anga la yini folay anga la yini flana ngemi no fene
ame yerma horoya jamana ka fête ni fene ni ala je 22 septembre demsonu nga fête do la fin organisé fene ni mato demsonu fene handball tokola ame demsonu fene buga ni soja yira ka fo to beta ame discipline to ye 22 septembre la mo be kulunga ni fo organisé akun fene kuyoye ka yira demsonu na ka fo bide malika yerma horoya donye donc mais au fene bora aba kalama ka fo ligue du district de Bamako anga programme be no handball développement ne ni fene kera na ka fo ame kene jota antita ke yoro datugulena salon tanyo ke stade 26 mars kene malala bo blenga ninanta ame commune de Terenga handball as commune de ulu de grand jatige bi kunu nimbi donc amu fo we ka yoro nyini ngadama ame fo la se fene basket keroma parce que ame handball Terenga comme jamaka ta ayini ka handball basket terrain tracé pour que am se ko utiliser donc lui clé flaminda ma fana mo fo la sumba dugutigila ka fana fo sabo ara ye anga bi clone a kunchero la ay chef de quartier anana ka anga clone korota bolo ale vene sport kanumbaga baye parce qu'il y a de la ka commune entraîner basket la ka teme donc ame chef de quartier fo ko sebe ama ara fana fo na ye kuna foni na selo ye sabu mo mi ma se aga kuna bonimba tierali ba to ba do fa mi meke donc me bokuma la ala ga mbe 20 janvier natama demsonu nga compétition na comme nala sonama ligi be continuer na ga activité ye mo koroba kunda anga championnat du district de Bamako mingu nyongiri la nala sonama coupe du Mali ne coupe du Mali bana ame adamne donc aba coupe du Mali activité bona adamne chini adamne chini na fo le 29 donc handballeur ame bef nyama ni befe bega mobiliser pour kata uga parler de sport salamata maiga ugata kata salkonno fa koro demsanu nu tara nu mo gorbo jela abato ube le sentiment tae donc comme ni zena fédération a une ligue de Bamako fait en ou de mobilisation na en dija surtout final dans le 29 septembre amba yini Bamako district mo befe bega boy wa fo kono kulu jamabe soro romna centre munu kumbi jamabe soro centre là donc ma yini centre munu participer bi bega ka demsanu mobiliser pour que le 29 angata salle fa Coupe du Mali final là. Agamba Roma.